kura Bɔkari e foro daminɛ wa bɔ ye a ko ejiko kuma min n'a fɔra jamana gouvernement fɛ Bɔkari Maamunu kan ka don a kɔnɔ a ko in tun balannen bɛ yɔrɔ min na n'o ye politique maaw ye Bɔkari a ko balannen bɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre mun bilalen bɛ an ka kalafiliko labɛnw na n'o ye colonel Ablaye Mayiga ale ye gouvernement ka kuma lasela ye Bɔkari an bɛ don min na ko bi premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga a bɛ k'o fana nɔrɔ bila ale ye weleli kɛ weleli min bɛ tali kɛ politique maaw kan ka taa bila société civile la kalo in tile 21 a 22 aw ye na min ye EJ ale sigiliko la politique maa minnu kan ka don a kɔnɔ o jalatigɛ maa minnu kan ka don Bɔkari ka kɔn lajɛ ɲɛ a y'a ɲini politique maaw fɛ maa min kan ka don a kɔnɔ min ye maa 8 o kuma a y'u tɔgɔ di sɛbɛnnikɛla ko a ko a y'u tɔgɔ di Bɔkari e politique maaw y'u sigi ka ɲɔgɔn lajɛ min ye parti politique 200 bɔɲɔgɔnko ka tɛntɛn ka na bila fo 75 la u y'u sigi k'a layɛ siko ka taa bila si ye sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛnkan ye a kana kɛ samasamani ye an k'a dɔn k'a fɔ karisa e bɛ se ka an tɔgɔla kuma fɔ e bɛ se ka politique maaw bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ kuma fɔ o kuma aw k'a lajɛ aw ka taa a ma ko ye ko ye n'o ye consensus ye o kuma parti politique y'a yira k'a fɔ bɛɛ kɔni y'i bolo kɔrɔta ko a ka di olu ye olu de ka don a kɔnɔ maa si t'a bila si ye si t'i ka daga jigin si ye a ko bɛna kɛ cogo di kunkolo kɛmɛ banfila kelen o banfila laban o tɛ fara Yusuf ko Bɔkari a ko ministre y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi ka danaya b'ale kan n'a dumaya k'a fɔ k'a ɲinina aw fɛ maa 8 min ka ta aw dɛsɛra ka bɛn o la ne ministre in ka baara ye min ye a ko ka sigi joona o kuma min n'a lajɛ k'a kɛ kalafili ye o kalafili sa Bɔkari o de bolodara kunun min ye centre international du conférence de Bamako la CCB kɔnɔna la u ye wele bila huissier jolenba dɔ ma n'o ye maître Alfousseni Diop ye ale ka baara Bɔkari o de bɛ tali kɛ min ye kalafiliko kan a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la u y'ale wele kɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca politique maaw welela société civile welela Bɔkari min ye ministère maaw welela maa minnu bɛ Bɔkari n'a ka d'u ye u ka kɛ min kɔni ye ni maa 8 ye Bɔkari olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ni ka bila urne kɔnɔ ni k'a lamaga bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛ boselen ɲɛna munumunu salo t'a la Bɔkari min ye huissier ye a y'a bolo don ni ka bɔ ni tɔgɔ fɔlɔ min ye o kɛra musolaka ye Umu Diko parti rassemblement malien pour le travail Aramata Bɔkari promotion jija a ko min ye maa filanan mun fana samana o de ye madame Daou Awa Kante an bala ko parti alliance malienne pour le travail Amat ala ye nin k'u ye o maa sabanan Kuma Nana Konate Synergie des initiatives et pour la renaissance africaine SIRA Mananina Leila Waleta Ibrahim Convergence pour l'émergence du Mali Faso Joton Musolaka nani fɔlɔ mun samana dɛ o de kɛra ni maa 4 ye kuma banna ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari hali bi bɛ ko min na o ma ban a ko musolakaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye cɛlakaw fana ye olu fana ta dar'o kan min ye cɛlaka fɔlɔ o de ye Salomon Ongoyiba Alliance pour la promotion et le développement du Mali APDM cɛlaka filanan Haruna Sisoko Front pour la démocratie et le changement FUDEC cɛ sabanan Youssouf Koulibaly Parti initiative pour la refondation du Mali Irma cɛ 4nan Abdourahmane Bagaga Force citoyenne et démocratique Bɔkari maa 8 min ni sigi tun kɛmɛ k'u makɔnɔ o kuma ko sira kɔni a jɛra muso 4 cɛ 4 a kɛra i b'a fɔ ko ala ko bɛɛ ma kɛ min kan dɛ terasi kɔni sina k'a jalatigɛ o y'o discours ba pewu cɛ 4 muso 4 kana siga Bɔkari min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye a ko ministre kɔni ye foli ani tɔnni kɛ maa min ye nin baara kɛ n'o ye huissier ye Alfousseni Diop ye a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn baara k'a kɛra jɛlenya kɔnɔ parti politique minnu fana nana kɛnɛ kɔnɔna la k'u fo k'u waleɲuman dɔn Bɔkari n'i ye jateminɛ kɛ parti politique belebele caman bɛ yen minnu ye jamana mara ka tɛmɛ minnu bɛ jamana in dɔn k'a daminɛ kɔrɔn fo tile bin k'olu ɲiginna baara la u ma sɔn ka ye kɛnɛ kɔnɔ o tɛ banko la o u ma ye si ma ye Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko hali n'u ma ye kɛnɛ kɔnɔ baara kɔni kɛra maa 8 min talen filɛ nin ye Bɔkari ko ninnu bɛna baara kɛ ni Mali parti politique bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye
a ko eji kɔni ale bɛna sigi sen kan wɔtɔre ale de bi kɔni bɛna kalafili labɛn sɔsɔlite min na jɛlenya kɔnɔna la min tɛ kɛ ni samasamali ye wa min bɛ kɛ jɛlenya kalafili kɔnɔna la n'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ o tuma ko nin y'o de baara ninnu donnen o tuma min kɔni ye minisiri ye sa wɔtɔre ko baara tɔ minnu kan ka kɛ sini ma o tuma k'ale de kan k'o jalatigɛ maa 8 kɔni o sɔrɔla ka ban kunnafoni filanin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate naamu a ye n bila n bɛ n ka kulusi jala siri o b'a sɔrɔ i bɛ ɲin bolo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Mahamane Touré nin ye a ka fasiri ye Mahamane ko min ye cɛmancɛ fanga a fangabulon ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a bɛ ɲini ka dɔgɔkun kelen ni dɔɔnin bɔ e ko a fɔ k'a bilala lafiyada bada min na n'o ye repos forcé ye e ko a tɛ ɲini ka kɛ kamanaganko ye wa bawo jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen b'a la k'i yɛrɛ ɲininka yalima nin lafiyali ka ɲɛsin anw ka fangabulon ɲɛma ma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye premier ministre kɔrɔ yalima n'i y'a ta k'a lajɛ ko yalima a ka nin lafiya in ko yalima ko lafiya sɛbɛman don wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ yalima ko bana sugu jumɛn bɛ a la bɛɛ lajɛlen ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na yalima ko ɲɛmaw k'u tɛ se k'u da don Dr Choguel Kokala Mayiga la ni ka ɲɛfɔli kɛ a ka bana ko kan wa bɛɛ lajɛlen kɔni ni kunnasiri sigilen don nka min ye maa caman ye politiciens ni y'u ka kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ Mahamane Touré ka fɔla Nouvelle Horizon kɔnɔna na a ko min ye maa dɔ kɔni a nana ye kun tɛ bɔ fɛn min na muɲu tɛ o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta maa don maa min n'a hakili sigilen don n'a kɔni n'a jamana in n'a kanu bɛ a la wa a tɛ baara foyi kɛ ni jamanadenw da ma don a la n'u se ma don a la wa n'i ye o kɔrɔfɔ n'o taabolo ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ décret dɔ kɔni da la min senfɛ min ye anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ mara cɛmawali baara ma ani mara ka se ka sigi so ministre de la décentralisation et de l'administration territoriale n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye o ka sugandi fɔlɔ k'o bila Dr Choguel Kokala Mayiga nɔ na a ka premier ministre ya jɔyɔrɔ a ka se k'o fa yani bana o fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogo min na wa n'i y'o ta k'o lajɛ fana min ye fasiri kɛbaa ye a wulila ka se politiciens ma minnu kɔni bɛ yen n'u y'u hakilina di maa fanba caman kɔni ko min ye ko nin laɲini kun kɛn bɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ koyi ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale sen ka bɔ cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la k'a di maa min bɛ se ka maaninfinw fara ɲɔgɔn kan Mali cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔ min bɛ se k'u fɔ ni k'u kala k'u don ɲɔgɔn na min ye maître Tapo ka kɔrɔfɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye min ni ale kɔni sugandila ka bila premier ministre jɔyɔrɔ la ko hakilina in k'a ɲɛna kosɛbɛ ko bawo n'i y'a lajɛ min ye colonel Abdoulaye Goïta ye a fɔ Abdoulaye Mayiga tout safurulayi colonel Abdoulaye Mayiga ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement n'o ye gouvernement ka kuma lasela ye cɛmancɛ fanga in ɲɛ kɔnɔna na o fana don nka min farala a ka jɔyɔrɔ kan o de ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye premier ministre par intérim o jɔyɔrɔ tala ni ka kalifa a la wa n'i ye maa kofɔlen in lajɛ Tapo ka fɔla Tapo ko n'o ye maître Kassim Tapo ye ko maa min n'o sugandilen filɛ nin ye ale kɔni ko ale ka danaya bɛ a kan ko bawo k'a bɛ waati jan bɔ Tapo ko n'a kun tɛmɛna nin kan k'a na kɛ ko wɛrɛ awɔ wa ko ale filɛ nin ye ani politique tɔn wɛrɛ maaw ɲɛmaaya bulon k'u bɛ ɲɔgɔn kalama Tapo ko ni hakilina ni nin sugandili min ta la fɛ ka danaya da colonel Abdoulaye Mayiga kan k'a kɛ premier ministre par intérim ye k'a ɲɛna kojugu ko colonel Assimi Goïta a ma baara ɲuman kɛ ka tɛmɛ nin kan n'a bɔra an ka avion sali la awɔ n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Morema ɲɛmaa ye n'o ye mouvement pour la refondation du Mali Morema o ɲɛmaaba n'o ye maître Kassim Tapo ye a ko k'ale ni politiciens caman bɛ yen olu hakilina ye nin ye maa ka sugandi min tɛ politique tɔn na min ni tɛ jɛkulu wɛrɛ ɲɛmaa ye wa o de taara kɛ colonel Abdoulaye Mayiga ye ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ye porte-parole du gouvernement en même temps min ye premier ministre par intérim ye o jɔyɔrɔ ka ta ni ka kalifa a la ko bawo ale ni politicien ninnu u ka ɲɛmaaya bulon ɲɛmaaw caman bɛ u bɛ ɲɔgɔn ye a nafura dama kana bugɔ sisan la a ye jɔyɔrɔ kunba caman kɛ yan'a bɛ don nin gouvernement in kɔnɔna na wa ni nin ye maa ye fana ko maa min k'a bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan wa a ka nin hakilina ani taabolo min b'a la n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye k'a ka nin hakilina bɛna kɛ sabu ye bisi basa caman kun bɛ gouvernement ni politicien wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o tasuma ni ka o duga kosɛbɛ a dun tɛna mɛn dɛ Choguel bɛna sɔnu Choguel bɛna di dɛ a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la yɛrɛ ko don min fɔra ɲami dɔw la a bɛ yɛrɛ ko la a sɔni o kuma Tapo bɛna fɔ a jigi kɔrɔ ayiwa wa fan dɔ fɛ Bɔjabate maa wɛrɛw fana kɛlen bɛ k'u kanto ko yalima ko colonel 6 n'a min n'o tun bɛ dibi la ko ni dɔw fosilen k'i jɔ kɛnɛ kan wa colonel Abdoulaye
Maïga. Oh. Et alors, tu me faut la tradition des 5 colonels. Ko yalima Ablaye Maïga, tu n'as que 6e yewa, worona. Shogali bina dede ko dona ni wati na taw konnana ko a blande kerefe ko yine kenta ko ka foko mi ye colonel Ablaye Maïga ye aka suganti ka bo interim ya ina de ka ke premier ministre yere transition to ala ka le joro ko ta ko Khalifa Mawara no ministre de l'administration territoriale awo ni ko inda ka laje mi ye fasiri ke ba no Maman Touré Maman ko jamana ni ya ka ko ta ka goshi ka ta ka sigi ko mi ye ni haglina ngoni bole ka bi jongo ala ko ma be se ga foni ya shi folo ye politicien nyemo no politique to nyemo ye ka ta se ma woro ma bele jele nga so ama ka fuko mami ko sugandla ko primature la no ye docteur Sugal ko kala Maïga ko joro fa folo yani bana mi be docteur Sugal ko kala Maïga lo fiya be se ka bocho ko mina yana joro ka kla ka sigama ko mi ye colonel Ablaye Maïga ale ni politicien ulu na bara ke folo bara munu besena ko ulu sama ka to o nundo wasa jamana yi an ba la ka femi la yini no ye jamana ka tako ka yelele seleke nani gonnana yini vo mbese ka ge soro fa yugo bila ni ngwe sebe mi na ya sama ka bo nouvelle horizon konnana Maman Touré aka fatiridu Bokar Traoré manin fi jolenti ye kenamuna ni sigi nyina be ki ko ne be ntiga dongo kura l'indicateur de renouveau sebe ni gala no ye Seydou Jara Jara ke ako ali bibe komina o maban e sikei Ibrahim Bokar Keita ale clé Bokar Traoré war munu ngana muna ali bi ulu fesali siraw be sena ako menye jamana kuntigi koro aye panguru musa akle panguru kelen songo saba mama ke ala ka don jumen ya lakikai jamana nanfolo ka cheku poshi fa menye finitigila ka ka keleke minon sani sudati kele wa woro Bokar Traoré obetami maluboro de sudati wa benigala ko ako jamana wari ko ni tarani ka buruja nga chieni ngalon ko kelunte ngalo mana santange togo chien mana wuli wula fa ba bolo daka bil hak sebenigala ko Bokar Traoré minye ministre de finance et de l'économie kro Bokar Traoré no ye madame Boire Phyllis Sogoye alebe bolola Bokar Traoré ni ya sankele ani doniye abe muso ka kaso bomba la no flene bole Bokar Traoré abe kaso kono sigi kono abe mirila abe jorola wati ani wati segasigale kalo bita nofe ninga nyiniga dalakana o kuma kunya kara ketugo jumena e de kun ye warbontigi Ibrahim Bokar Keita clé e de kun be nafolo ta ka di koko na be ke nafolo mun flani na boro Mali wagande ba kono I toba Allah I sembe Allah wari aboro botugo jumena a tiena ngalo amba nofe minye madame Boire Phyllis Sogoye ako o kuma a don wati ga na bla bila ama kuma munu fo Bokar Traoré o kuma kologiri fla koni o bora da kosaina aya yira ka fo o kuma min koni ni konya ale jabajele do aba bolo fla korotan Bokar Traoré ka yira ka fo nganamu ale filite do dafe ale koni wulila jamana kuntigi fe nin ka ke soro ni nanfolo o ministre ye wari no de be wo furuba wante kono ayamaria o be bo jamana kuntigi yoro gouvernement nyema Bokar Traoré ale be ataka di akanga di mami ma sabu oye ale ka bara ye la ilu no kera ale fe Bokar Traoré nale mo di o kuma le ko wara ni nado nale ba di aba di ni dika mi ye shara konnala ako nanfolo mu nyina le fe avion sa nikola Bokar Traoré u ye seben u labe o kuma ka blaga na di alema o kuma kale be se ka min fo nikola mamunu ye panguru samba u ye kata bla mamunu be nu ye anga keleke minesa kata bla surasu ka kilina werela ako a seben fura fenfen na se alema ko ale ya seben da ele ka laje Bokar Traoré ka jamana kuntigi wele ka fo aye na ba kalama jamana kuntigi ako aba kalama minye surasu ka ministre minye défensier ko wele ko nyininka Bokar Traoré aba ko kalama o kuma kale ya nyine tugun jamana kuntigi fe abarata ni wari aka bonfo ka damateme akadne ye ere kane dodolma ni barena no ibeka koni o kuma ibeka fene temene ko fe surasu ka ministre no ministre de la défensier et des anciens combattants aya nyino fene fe surasu ka minansani kodo akadne ye ifene kan ni barena dodolma no fe anga janga ke nyongo fe anga ke nyongo fe de sabu mate ko to do shimbe akote ne bi Bokar Traoré sebenigala ko ako ni ya laje ni barena bela jeni kera 2015 ako minye jamana kuntigi de ya yira ka fo avion kora mun be no ye Amadou Toumani Touré ka pangure o kuma ko sebento la o kuma panguru ngoni Bokar Traoré kat na seka boliga ta rojan o kuma ko kala ka panguru kurasan minye panguru kura nefu ye o kuma kutaro de sangana ni ayi kale ko ni war mun bo ka duma panguru na ko de yi sefa wori milliard muka ani fly 22 milliards avion kele e ma min tumbe seba ngunde seka nyino la
an bɛ ɲininkali de kɛ sa kɛ bon avion in i tɛ min dɔn salon de b'a kɔnɔ restaurant b'a kɔnɔ bureau b'a kɔnɔ ala ka hinɛ bɔ a la aw ka cɛkɔrɔba lafiya kun ka d'a ye koyi ko café mi yɔrɔnin b'a kɔnɔ hali sport kɛyɔrɔ bɛɛ b'a kɔnɔ yen ala ka cɛkɔrɔba jayɔrɔ suma lafiya kun ka di o de y'a to avion in n'a bɔra dɔrɔn Turki a bɛ taa Anderbugan bon avion t'i jɔ yɛrɛ tellement que confort bɛ avion kɔnɔ a bɔra avion tɛ jɔ abada wa o ye cɛkɔrɔba jɔ ye koyi a fana mɛna fanga in kɔ k'a ɲini le bourgeois Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye avion ko tɛmɛnen kɔfɛ a ko sɔrɔsiw ka pankuru kɛlɛkɛminɛnw ka taa bila min ye sɔrɔsiw ka finiw la Bɔkari Tarawele a ko o fɛn fɛn sanna ale ye nafolo min bɔ ka don sanni ko la Bɔkari Tarawele o kuma ko ministre de la défense a b'a bɛɛ lajɛlen kalama k'ale ma baara k'a kelen na abada Bɔkari Tarawele min ye société mun bɛ n'o ye Dio ye Dio Sar maaw ye a ko nafolo kɔni taara ni k'a d'olu ma sɔrɔsiw ka matériel Bɔkari Tarawele ka taa bila u ka minɛn wɛrɛ la o ko k'olu de kɛra sababu ye ni ka minɛn ninnu sangana n'a ye an ka jamana in kɔnɔ sabu olu de ye sira taama ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ a ko hakilina wɛrɛ tilala ka taa mɛn tuguni min ye nafolo wɛrɛ k'o bɔ k'o fara pankuru sanni ko kan a ko n'i y'a lajɛ a dibidibi barika bonyara nka min ye fili ye fili kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ nafolo n'a bɔra ale ka wagade kɔnɔ ministre de l'économie et des finances tɔgɔ la k'a don IBK ka pankuru la o k'a don sɔrɔsiw ka minɛn sanni ko la o IBK b'a kalama ministre de la défense b'a kalama wa k'ale yɛrɛ ye laɲini fana kɛ tuguni u ka maaw bila maa minnu ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ye Bɔkari Tarawele u ka n'a lajɛ ale nɔfɛ sɛbɛnfuraw tɛ yen wa ni baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan n'a tɛ ka kɛ tiɲɛ kan nafolo min ɲinina jamana marabaw fɛ n'a sɔrɔ ale y'i bolo bɔ a kan n'ale m'i bolo bɔ a kan k'ale jabajalen don a dɔrɔmɛ kelen k'a b'i kale k'a ka haramuya ale da la ne ko dans tout ça la ni wari fɛn fɛn bɔra papier t'a la wa jamana ko tɛ ayiwa ni papier b'a la bɛ yen ka ban musokɔrɔba lajɛ a la ni papier t'a la o de ka gɛlɛn o fana ye kuma wɛrɛ ye Bɔkari Tarawele bureau du vérificateur général maaw ye Bɔkari k'olu taara sɛgɛsɛgɛli baara dɔ boloda Bɔkari Tarawele min ye miliyari 39 a n'a kunkanfɛn ko majɛ yera nin ko in na jamanakuntigi ka pankuru sanni ka tila ka taa bila sɔrɔsiw ka minɛn sanniw la miliyari 39 k'o taara min bureau du vérificateur général olu ka sɛgɛsɛgɛli la o bonyara kojugu sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in na min ye FMI ye ni Mali an jigi belebeleba don waribon belebeleba dɔ don an bɛ taa juru ta u fɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu fana ko ni pankuru mun sara k'a kɛra dibidibi kɔnɔna la ko k'a ko ɲɛfɔ olu ye ko sabu ko juru taara olu fana fɛ yen ayiwa n'a fɔra ko an k'an ka wari ɲini an yɛrɛ nin t'a dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele ye jateminɛ kɛ a ko min kɔni Mali nafolo ka buruja Mali nafolo k'a sarada i b'a fɔ ko tɔnɔsogo a ko kɔni siga kɔni tɛ min na k'o kɛra Ibrahima Bɔkari Keyita tile la bɛɛ i ka niyɔrɔ sarata min ka di min ye o bɛ k'o ko la sa a mana kɛ fɛn o fɛn ye an ka si kɔngɔ la wo an ka tile kɔngɔ la wo o t'olu ɲɛsira wɛrɛ la Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko o de kama min kɔni mangoya o tɛmɛ ni ka politikimaw sɛgɛrɛ wa fili yɛrɛ kɔni fana y'i da don o la ko ye a ko nin baara in Bɔkari Tarawele ale kɔni tɛ politikimaa ye nka min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara ye politikimaa caman tɔgɔ fɔra o la Bɔkari Tarawele min kɔni ye mangoya ye Bɔkari ko n'i y'a lajɛ fan dɔ fɛ k'o ye mangoya ni tɔgɔcɛn ye ko k'o ta ka politikilamaw sɛgɛrɛ nka a tɛ da dosokɔrɔ la sɔn kɔ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min ye Mali ye k'a dafiri ka Mali malo min ye Mali wari ye ka buruja ka Mali kɛ fantan jamana ye k'i ka n'i bolodenkɔni ɲɛsin maa wɛrɛ ma dɛ i b'a ɲɛsin politikimaw de ma siga t'o la o m'a ye u ma man di maaw ye olu de b'a jɔ u ma man di olu de bɛ tila k'a ci olu de b'a jɔ olu de b'a kari a namara n'a kalo a bɛ bɔ olu de yɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de niveau kɔnɔ Seydou Jara ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Ahmed Fa jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔkari Tarawele i tɛgɛ don Bajabate maninfin kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ ala kana maa kɛɲɛ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant nin ye maa min ka fasiri ye o ye Falen Kulubali ye Falen Kulubali ko to sira tɔ k'an ka gwadɛ min ye Kodiwarikaw ka sɔrɔdasi la k'a maa 49 min n'o bɛ kaso la anw bolo yan ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ma sigi sen kan ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ o la min ye maliden minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kodiwari jamana ma n'u sigi waati mɛn bɛ kosɛbɛ
n'o yɛrɛ kɛ mɛ Côte d'Ivoire dugulen belebele n'an b'o wele ko notable e k'u bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye kana bɔ anw ka ɲɛmɔgɔ ye wa kabi kunungo i b'a ye k'a fɔ nin jɛkulu n'o ye nin délégation ye o cunna faaba kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u daɲuman don sɔrɔdasilaka maa 49 min n'o bɛ anw ka bila kɔnɔna na yan u bɛ se ka bolo yoba u kan na cogo min na n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye délégation ye a ɲɛmaaya n'o y'a kalaminɛ ye o kun t'an bɛ ka di maa min ma o de ye Altesse Docteur Chifizier Jean Berbet ale de kɔni bila la délégation ɲɛma ka na ni a ye wa n'i y'a lajɛ maa minnu nana maa 33 bɔɲɔgɔnko wa n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔni u cun anw ka faaba kɔnɔna na yan e ko u wulila ni ka maa fɔlɔ minnu sɛgɛrɛ o de bɛ tali kɛ anw ka Haut Conseil Islamique ɲɛma n'o ye Sherifu Usmani Madani Haidara o taara o kuma ɲɔgɔn yan o bɔlen koyi min ye Premier ministre par intérim ye Colonel Ablaye Mayiga o n'o ye ɲɔgɔn ye o kuma na fo ka taa se an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka diinɛ kow ni bato kow ma o n'o fana n'o Docteur Mamadou Kone ye ka taa se fana min ye anw ka kumatigiw ye ɲamakala tɔnba min bɛ yan n'o réseau des communicateurs traditionnels ye Erekotradi Mokhtar Kone n'a ka maaw o n'u ye ɲɔgɔn ye wa n'i y'a lajɛ min ye an balaka minnu kɔni n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Côte d'Ivoire jamana ma olu ka jɛkulu musolakaw yɔrɔ u ɲɛmaaba n'o y'a présidente des femmes en Côte d'Ivoire ye n'o ye Madina Jalo ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ yɔrɔ min na bibi in na u siralen don koyi bawo ko in b'a la ka taa bolo min kan n'a ma bolo kan joona a kana taa wolo ko wɛrɛ la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye son Altesse Docteur Chifizier Berbet ye Jean Berbet ale y'a jira k'a fɔ jamana fila in olu ye sigiɲɔgɔnma ye a bɛ san yiri ka bɔ wa kɛlɛ ma deli ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ko ninnu maa bɛ dugawu don de kɛ Ala kana futinɛ ni k'a yagoya min ye nin futinɛ tasuma ji ka se ka bɔ a tasuma kan waasa min ye jamana fila in ka keleya ye a ka to senna badabada ko wa ko maanifin ni sigiɲɔgɔn zango i balima zango i sinji i n'a mana fɔ ɲɔgɔn kɔ aw bɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ ko gaw kana funu ɲɔgɔn na wa ko funu o mana kɛ cogo o cogo min ye lɛrɛ 18 ye a mana kɛ diinɛ sira fasi o fasi ye k'a man ka tɛmɛ lɛrɛ 18 kan aw ka sigi ɲɔgɔn ma ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don ko fɛn dɔ ye Amadi Jalaki ye o tɛ wɛrɛ ci kun bɔ wa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko in k'a ka gɛlɛ ko nka ko mana gɛlɛya cogo cogo ko kuma de bɛ a ban ko mana dajira ɲɔgɔn na karisa n fɛla ye nin ye n tɛ nin fɛ n t'a fɛ i ka nin kɛ na ne yɛrɛ fana t'a fɛ i ka nin kɛ na o kɔni n'o fɔra ɲɔgɔn ye e ko k'o tɛ bolo kan wa min an ka sɔrɔ bosoba min n'o fana tun bɛ délégation in na n'o ye Yakuba Tomini Jakite ye ale bɛ bɔ Bugunigaden don nka sigiyɔrɔ bɛn bɛ Côte d'Ivoire ma sɔrɔ bosoba belebele don ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ yafa ɲini a bɛ yafa deli kɛ ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko ɲɛmɔgɔw u k'a ka yafa kan mɛn ka ɲɛsin jamanadenw ma bawo bɛɛ lajɛlen dusu tɔɔrɔlen don ko nka ko o t'a sago kɛ ko min ye yafa ɲini ye olu ka salaya o kɛli la wa mɛ min kan ka f'i ɲɛna min ye délégation in ɲɛmaa ye n'o ye Altesse Docteur Chifizier Jean Berbet ye a y'i tora kunbere fila kan ka ɲɛfɔ ka yafa deli kɛ k'a bɛ yafa ɲini min ye jamana denmisɛnna fo ka taa se maakɔrɔ ma denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen malidenna maninfinw ka yafa nin kɛwale min kɛla nin ye soldat 49 ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ka na k'a kɛcogo man ɲɛ k'olu kɔni nana badenya ni sindiya waasa min ye daɲuman bɛ se ka don nin taabolo ninnu na cogo min na hakilinajigi min ye fɔlɔ ɲɛsin bɛ ye Togo président e k'o kun welen tɛ k'o da don ko in na wa to min ye kunbɛn ye ka kɔn ninnu ka nali ye min ye faso jamana ka délégation ye ani Côte d'Ivoire délégation u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Togo jamana kan faaba kɔnɔna na i b'a ye bɛnma kɛ kow la o senfɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na hakilinajigi halisa min ye Union africaine président ye Macky Sall Sénégalikaw ka jamanakuntigi e k'o fana ma taama kana bɔ Colonel Assimi Goïta ye wa o fana ka taama senfɛ dasela min ye sɔrɔdasilaka 49 Ivoirien to a la anw ka jamana kɔnɔ olu fana a y'i da don o la nka ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko in bɛ bila minɛ